de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen don so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sɛfɛ wari 4,000,000 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya maaw olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen don tunga lafiya maaw olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya maaw bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sɛfɛ wari 15,000,000 la ka taa se sɛfɛ wari 17,000,000 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma. Bi ye tarata ye octobre kalo tile 18 san 2022 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la kunnafoni min aw b'aw sigi k'a makɔnɔ tɛnɛ fo juma Mali kunnafoni.net Ale Jabaranin kan n'i y'o waatu seli a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ni o ye colonel Asimi Goita ye juma tɛmɛnen ale ye Rwandakaw ka taga se Iran ale ni Burkina Faso ka an ka jamana ka lasigidenw ni ka olu bila ka taa ni jamana kofɔlen ninnu kɔnɔna la yan'u ka taa sa an ka jamana ɲɛmaa a kɔni ye bilasiralikan ni ka o d'u ma walasa u ka baara ale bɛ se ka taabolo ɲuman ni ka o sɔrɔ cogoya min na ni lasigiden ninnu yɛrɛ kɔni fɛn min ye Iran lasigiden ye ale ye Mohamed Maïga ye Rwanda lasigiden ale ye Janginɛ ni bɛɛ b'a fɔ ale ma ko Yaya Dugure ka taga se Yusufu Umar Maïga ma ale ye Burkina Faso kaw ka lasigiden ye. Bi octobre kalo tile 18 san 2022 o ni maaw bɛna sigili kɛrɛnkɛrɛnnen ni ka o kɛ kalo saba u bɛ sigili min ni ka o kɛ anw ka jamana ale sen bɛna ye o sigili la u ka sigili tɛmɛnen kɔni kɛra juin kalo ka na se septembre kalo san 2022 ma an ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛbɔw olu ɲɛnabɔli masa ni o ye Abdoulaye Diop ye ale kɔni bɛna taa anw ka jamana o tɔgɔ la ni ka taa kuma maliyɛnden cɛ n'a muso tɔgɔ la a ka kuma fanba yɛrɛ bɛna boli fɛn min ka sa o de ye MINUSMA maaw bɛ anw ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ u bɛna taa kuma o kan ka taa se anw ka jamana min b'a a kɔnɔna la o kumaw bɛɛ bɛna fɔ kabi juin kalo tɛmɛnen olu kumaw boli bɛna kɛ olu kan o ni ale ka lasigili la. Kabini san 2019 kana se san 2021 ma baarabila sɛbɛn 340 o de kɔni dira an ka cɛmancɛ fanga jamana marabagaw ma nin kuma in kɔni fɔra an ka cɛmancɛ fanga jamana marabagaw fɛ kunu octobre kalo tile 17 san 2022 a sɔrɔla sigili kɛrɛnkɛrɛnnen min ni ale kɔni kɛra fɛn min ye baarakɛlaw ka sigili o kɔnɔna la an ka faba la yan nɔ. San 2022 kana se san 2023 walantaw ma sa fɛn min ye lakɔli karamɔgɔw ye ka taga se kalanso 12 kalandenw ma ɲɔrɔn a n'a lamini na ɲɔrɔn ale bɛ Segu o mara la o kalansow kɔni olu dayɛlɛla kokula kalanso minnu yɛrɛ kɔni n'u kun datugulen don ka sababuya kɛ lakanabaliya ye a kalanso ɲɛmaayaso ne y'o ɲɔrɔn kalanso ɲɛmaaya n'o ye Modibo Tarawele ale ni kunnafoni ni ka ale di san 2022 kɔnɔna la Norvègian olu ye sɛbɛnfura ni ka o bɔ sɛbɛnfura min ni ale kɔni bɔra juin kalo tile 16 o kɔnɔna la o wagati la sa u ka fɔla ko kalanso 500 o de bɛ yen nɔ minnu ni olu kɔni datugulen don kalanso ninnu bɛɛ ye kɛyɛrɛ ye kalansow de o kɔnɔna la sa kalanso 1700 olu de kɔni datugulen don an ka jamana cɛmancɛya bolo ka taa se a kɔrɔyan fanfɛla o ma ni kalanso ninnu kɔni datugulen kun don ka sababuya kɛ lakanabaliya ale ni karogɛlɛn dinɛ tigilamaw olu ka bagabagali min n'u y'a taga kalandenw ka taa se lakɔli karamɔgɔ
karamɔgɔw ni ka ulu sɛgɛrɛ kalanso nunu yɛrɛ caman bɛ yen nɔ ni karɔgɛlɛn dinɛ tigilamɔgɔw kɔni ye dɔw ni ka ulu jeni a dɔw yɛrɛ kɔni fana bɛ yen nɔ sa u yɛrɛ de kɔni dagalen bɛ nin kalanso nunu kɔnɔna la. Fɛn min ye MINUSMA mɔgɔw ka fugulan bulamatigi ye sa olu kɔni ka bolimafɛn ka ale to yala yala la wagati min na sa tesitikaw fɛ yen nɔ tesit ale bɛ Kidali o mara la nin fugulan bulamatigi ninnu kɔni ka bolimafɛn ale yɛlɛnna mugujugu o kan min ni a kɛra sababu ye ka maa dɔw ni ka olu bɔnɛ u ni na maa caman fana olu sɛbɛkɔrɔ joginna maa minnu joginna u ta ka taa n'u ye lapitaniso la. MINUSMA mɔgɔw ka kunnafoni kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko kabini san 2013 o wagati kana se bi ma olu ka fintigilakaw kɔni ka bolimafɛn yɛlɛnna mugujugu minnu kan a kɛra sababu ye k'u ka kɛlɛkɛcɛ maa 74 ni ka olu de bɔnɛ u ni na. Jala an ka kunnafoni an ko o datugu sa cour d'assises min ni ale kɛra araba tɛmɛnen ye Adama Kɔnɛ u kɔni y'ale ɲangi badabada kaso ka sababuya kɛ a kɔni ye a woloba ni ka o bɔnɛ ani na san 2017 o kɔnɔna la an b'aw hakili jigin k'a fɔ ko san 2017 Adama Kɔnɛ ale woloba ni o ye Umu Yatara ye ale kɔni bɔra kalama k'a fɔ ko a wolodenni kɔni ale kɔni bɛ ɲɛnamini fɛn ni ka o de ta la an ka faba o kɔnɔna la yan nɔ o de la sa a y'a laɲini ni ka wuli kana a wolodenni ni ka ale yɔrɔ ɲini sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la sa a taara bɔ den ka an ka pɔn sabanan na n'an ko ma ko Babilikɔrɔni a kɔni ni denkɛ in ka kuma olu dadara ɲɔgɔn kan u dadara ɲɔgɔn kan wagati min na sa denkɛ in kɔni ye beseri bɔ ni ka ba in ni ka a bugɔna ye ka tila k'a sɛbɛkɔrɔ jogin ni o ye u y'a ta ni ka taga n'a ye lapitaniso la a taalen wagati min na sa a kɔni ma bɔ a ka jogini da la fɛn min ye ba polisilakaw ye sa n'o ye 13e arrondissement mɔgɔw ye u ye a minɛ ni ka taga ni a ye o kɔnɔna la sa a ka kiiriw kɔni olu kɛra a ɲininkali dilen a ma a ka kuma la ko ale woloba yɛrɛ kɔni k'ale tun bɛ suyatɔn la suyatɔn min ni a y'a laɲini k'a fɔ k'ale ka don suyatɔn in na ni ale yɛrɛ y'i ban ka don a la k'o de la kɔni u y'a layidu ta k'a fɔ k'u bɛ ale faga o de la ale kɔni nin waleya in ni ka a kɛ fɛn min ye an ka kiiri tigilamɔgɔw ye olu y'a yira Adama Kɔnɛ la k'a fɔ ko maa min kɔni ma se ka a woloba ni ka o to yen nɔ k'o tɛna buna hadamaden si to yen nɔ o de la u y'a ɲangi badabada kaso. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw kunnafoni damadɔ tun bɛ an bolokɔrɔ bi tarata doya in na k'a da kulo kan o de tun ye nin ye ni Ala m'an ka jɔnya jɔn na aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko tunga lafiya ale de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma don b'a ye tunga lafiya min ni a nana tungaranke kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen lafiyali kama k'i to i sigiyɔrɔ la tunga fɛ ka se ka i ni ka so ni ka o jɔ ba Maliba o kɔnɔna la tunga lafiya de bɛ se ka o ka ye o tuma la a ye tunga lafiya maaw wele walasa aw bɛ se ka aw ni ka so ni ka o jɔ tuga mina e maa min bɛ yen nɔ ko musaka tɛ i bolo kɔrɔ i bɛ se k'i sen don tunga lafiya maaw ka tɔn na ni an ko ma ko pari kalo kalo i bɛ musaka ni ka o bɔ kalo duuru o kalo duuru u bɛ maa kelen ka villa tile ta ni ka a d'i ma n'an ko ma ko villa simple o ye 3 chambre salon ye e maa min fana bɛ yen nɔ ko mande ko duplex de ka di ye kalo 7 o kalo 7 n'i y'i sen don o pari fɛnɛ na u bɛ maa kelen ka duplex tile ni ka o ta ka o d'i ma tunga lafiya de bɛ se ka o ka ye o tuma la tunga lafiya ale nana tungaranke olu lafiyali kama aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.